International. Mais le vélo,
kalamani bɛ fara fitiri da kan nɔ nɔrɔndɔ la dɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'an tɛ ko la mais anw bɛ sɛgɛn min na k'ale fana ɲɛ ko la fo ka ba fila di ne jelibele ma fo ka ba fila di jelibele ma k'e ko ne ko tole aw nana ko a ko b'a fɔ hali fo ka ba fila minɛ fo ka di médiaw ma kɔnɔ bila yɔrɔ la directement ni ko ye. Kuyate ne jatigi kɛ ma wuli fɔlɔ mo de den ni kana tɛmɛ ne tun t'a fɛ ka kuma ani sera bɔlen jina ko ma ne bɛ kuma sira fana ye kuma de i ni su a ye kuma teliya bɔlen bɛ dugu o dugu mana ne filɛ ka n'o sago b'o bɔlen kuma la k'o lakale o bɔlen dugu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan dugu jura jamanatigi dugu ye Kalabankɔrɔ ye o ma ba tigɛ dugu min k'o de ye Sirakɔrɔ ye. Ni bagayogo kamalenw fara la hakili jigin baga bagayogo de jɔ la a ye kuma teliya i ka waati tɔ ye miniti 7. Diɲɛ ko ni Sirakɔrɔ Solo k'a ni Turuse ni sogo min ka di ye k'i k'o falen fɛ yen k'a b'o faga ko k'a d'i ma o bɛ yen. Bamanan bagayogo ko ten a ko Umaru Kuyate ka bɔ Kɔnɔwari ka na Mali la kiri fura de ka ca kɔnɔ dabɔlɔfin suma man ca a ko silamɛya ba fila ko k'a minɛ k'a d'i ma. Il n'est pas encore pour aujourd'hui. Micro président la Sirakɔrɔ Solo Isuta ne karamɔgɔ mɔgɔ Kolokani Jɔnmanbilen Baraka Biye Babaru Sagare Babaru Mamadu Saba Bina kelen bɛ balo la mun ka sa ba mɔgɔ k'o d'i ma fana ka Babaru jansa Babaru sɔgɔ fana na wale ka ba mɔgɔ ninnu
Yes, who will never go on with them anyway. You never come on, never come and see what you supposed to be kind of the negative of who you are. So, look at it. But I'm getting the second. So, look at it. Sasa, come on. You need to be more from a kaya dapat bisa. Kalau turun dan dapat buat bisa. Kita boleh buat. Oh, ada kamu sanggup. Kalau kita lagi tercela. Terkait turun. Masih itu orang kaya turun jangan bahasa aku lagi maju. Lepas ni, hey, ni mau kita kau. Jangan lupa dia ni ada kat rumah. Oh, no. Hey!